Ne tɔgɔ Solomani Kulubali ka bɔ Kati, Kati Solo. Ayiwa, an ɲɛ b'aw bolo la bi, an bɛ se k'aw bɔ kun dɔ bi wa? An ma bɔ, an ma bɔ basi kama. An bɛ taama la, an bɛ ka taa an ka lajɛyɔrɔ la. Lajɛyɔrɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye, Mali donso bɛɛ lajɛlen ka farankanjɛkulu n'a bɛ fɔ a ma k'a fɔ ko groupement. O groupement o nana ka donsoya fara ɲɔgɔn kan, donsow ka kɛ kelen ye, donsow u ka don da kelen, u ka bɔ da kelen. Gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ donsoya kɔnɔ, an ka t'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Degun min bɛ yen n'o bɛ donsoya kɔnɔ, an ka t'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ cogo di, ba kɔ ani ba ɲɛ, Mali seleke naani jamana in a bɛ tɛmɛ donsow fɛ cogo di, donsow jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ko la, hakɛ jumɛn bɛ yen n'o bɛ donsow ye jamana ko in na, donsow yɛrɛ ta fan min ye jamana ko in na, n'o ye dɛmɛ ye ani kelenya ni badenya ni sinjiya. An bɛ ka taa o kuma de la. Ala sago i sago.